mɔgɔ minnu y'o sigiyɔrɔ bila ka boli banbatitɔw ɲɛ ka na don dugubaw kɔnɔ n'an b'u wele ko déplacé interne olu kɛlen do bi jɛkulu caman ka jagokun ye. dɔw b'a fɔ ko b'an dɛmɛ o b'an tɔgɔ ta o t'an sɔn dumuni na foyi bon denmisɛnw dun b'an bolo. Ni tun ye Dama Bata o ka seereya kan le ye anw ka kumabaranin na ni mɔgɔw wulila o b'o yɔrɔw magɛn k'o fotow ta k'o makari yira a kɛra bi hali jɛkulu minnu bɛ baara nin kɛra cɛn kan gɛlɛya bi olu sɔrɔla ninnu maa ninnu yɔrɔkɔrɔ. Abubakar Bamuni o ye collectif des associations mɔgɔ dɔ ye. mɔgɔ donna kɔnɔ ka kɛ bi jagokun ye fo ka kɛ n'i taara déplacer fɛ bi k'i bɛ fɛ k'o dɛmɛ i baro daminɛ n'o ye k'i b'o ka gwɛlɛyaw lɔn k'a filɛ a bɛ se ka dɛmɛ s'o ma cogo min na o yɛrɛ b'a fɔ e ma ko ko mɔgɔ caman tɛmɛna ka na ni kuma kelen fɔ ka an ka fotow ta ka taa k'o bɛna a to dɛmɛ bɛna d'an ma a ma sɔrɔ ka kɛ o bɛ taa n'o tɔgɔw ye yɔrɔ la ka dɛmɛw minɛ a tɛ se déplacer ma ou bien o bɛ dɛmɛ dɔɔnin minɛ n'o ye dɛmɛ min sɔrɔ o bɛ fitinin bɔ o la ka na déplacer o rene a bɛ d'o ma dɔw yɛrɛ t'a sɔrɔ. Ka se ka Abubakar Bamuni ka nin kuma ni cɛntigiya an kan sera Sulemani Jara ma ale sigilen do Sabaribugu ale bɔra Solensole ka n'a yɛrɛ sɔrɔ Bobo Julaso kɔnɔ. Tiɲɛna mɔgɔ caman kɔni bɛ tɛmɛ an fɛ yen samiya bɛ tiɲɛ an fɛ mɔgɔ caman tɛmɛ ka ɲininkali kɛ an ka bon bɛ tiɲɛ o bɛ an ɲininka ko mun de degun b'an na an b'a bɛɛ fɔ mɛ foyi tɛ ye o siɲɛda ka ca fo ne yɛrɛ nana décourager ne ko ne tɛ n tɔgɔ di mɔgɔ si ma tuguni o rasa fo kana se ɲinɛ ma an kɔni b'o de la. Useni Banse ale ye kibariya jɛnsɛla lo ye tuma caman o b'olu lo wele o bɛna ninnu ja ninnu ta ka kumakanw ta fana ale yɛrɛ dabari banna ninnu kɛ waleya ninnu na. N'i y'a kɔlɔsi ko caman lo b'a kɔnɔ bi na ni association ka baara filɛ caman b'a fɔ olu baara kɛra déplacé interne lo ye nka ni donna jukɔrɔ ko caman nɔ b'a jukɔrɔ an bɛ taa yɛrɛ kulonkɛ sira fan fɛ concert organisé la caman b'a fɔ olu b'a kɛra déplacé interne tɔgɔra ko n'a ɲɛna u bɛna dɛmɛ kilancɛ u bɛna dɛmɛ caman di déplacé ma ni k'i da kɔrɔ i fo di dabɔ minnu b'u baara kɛra sɔbɛra parce que mɔgɔ bɛ minnu b'u dɛmɛ mɔgɔ bɛ minnu di law tɔgɔra mɔgɔ bɛ minnu b'u sigɛnɛw tɔgɔra nka ka fara olu kan nanbaramɔgɔw fana ka ca. Bi dimanche sɔgɔma an y'an yɛrɛ sɔrɔ Madrasa Salam kuruba kɔnɔ Bobo Julaso kintan ani naaninan na musow cɛw ani denmisɛn fara ni ɲɔgɔn kan maa 300 damayira bi yan yɔrɔ la tile gwangwa jukɔrɔ langana birinin dɔw ra denw b'o kɔra o bɛɛ lajɛlen bɛ kɔnɔni kɛra limamuw ka jɛnkulu o min wele ko lifa o le ye dumuni fara ɲɔgɔn kan k'o b'o dɛmɛ sunkalo nin na ani o ka se ka seli kɛ diyara. N'o ye Surakata Salamata fédération ka représentant malo tɔni 10 kɔ o le distribuera bon ani kaba tɔni 3 ɲɔgɔn jateminɛ na malo tɔni 10 kɔ ani kaba tɔni 3 mais hali sisan o y'an wele k'a fɔ ko dɔw bɛ jigira ka fara kan donc o la a quantité tɛ n bolo yan nka min min kalama tɔni 10 kɔ malo bɛ ka fara kaba tɔni 3 kan. Olu ka ɲɛmɔgɔ min Amad Sanogo ye ale bɛ jamana kuntigiw wele o ka filɛri kɛ jagokun min lalen don mɔgɔ ninnu kɔ kan. Il faut que fo an ka autorités fana ka jija u ka ko ninnu sɛgɛsɛgɛ a kana kɛ profit fara ye parce que ko mɔgɔw bɛ situation créer a la an ɲɛ b'a la mɔgɔ caman bɛ commencer ka don a la mais dɔw tɛ don a la ni hakili ɲɛnama ye bon tout d'abord an bɛ a f'u ɲɛna k'a fɔ degun min ninnu sɔrɔ a bɛ se ka bɛɛ sɔrɔ a man kan mɔgɔ k'a ɲɔgɔn mɔgɔ wɛrɛ exploiter donc moi je pense que faamaw fana ka kan ka lɔ kelen kan situation nous ka contrôler. Chantal Sanoumi tomati feerela ye Saint-Etienne Senkeri la ale ko bɛɛ bɛ nin kɛta nin yera mɔgɔ si tɛ sɔnna ka kuma a ko ra. N'a ye mɔgɔ dɛmɛ a b'o dɛmɛ ala kan parce que n'o y'a ni yɛrɛ y'a mɛn ko déplacé yɛrɛ a tigi yɛrɛ a ma diya a tigi yɛrɛ ye donc sababu nana tigi ye ale k'olu kɛra a tigi yɛrɛ bɔra a ka yɔrɔ la ka na sigi yɔrɔ wɛrɛ donc ni yɛrɛ y'o kin kɛ o ma k'a yɛrɛ bɛ yen n'i bɛn'o dɛmɛ i b'o dɛmɛ ala kama k'o dɛmɛ ka tila ka taa wari ɲini o kɔ kan ale yɛrɛ ma ye n'o yɛrɛ y'a mɛn o yɛrɛ tɛna diya o ye n'a yɛrɛ kɛra ten n'o ma o mɔgɔ arrêté a tigi tigilamɔgɔ bɛna caya min bɛna to ka nin ko kɛ ka to ka wari wɛrɛ ɲini tugun o bɛna caya. Mɔgɔ caman kɔni kɛlen do bi ka ninnu mɔgɔ bolili ninnu kɛ jagokun ye nka an fana k'a lɔn caman bɛ yen fana min bɛ baara kɛra o ka layɔrɔ ko ale ni o ka dumuni ko ni denmisɛnw yɛrɛ ka kalankɛ ko sira kan Halidu Ouedraogo VOA Bambara tɔgɔra Bobo Julaso.